عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي. آمين ثم آمين. أمي على تنوك على فوك على ولي من دو على كنين أو كشكان وفنترو ما فين من دنيا سورة بسابق ما تشكان يفوكين كان نروتين كان يتخوتين أما يعرف يا ربي على كانين أو تركي شيء على كان تقبو وفمسنا برجترو دسكون ما بيعلا بولا لكو دي أنبما ala ka ala kramando balaje lafiya ni ala ka lafiya lai ni ala ka hina ni ala ka bunya ni ala ka karama ye foli ani tanuni o be kata an filɛ baga bɛlajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn ne be no sɔrɔlen no ngani page sanuman bay alhamdulillah no ye ani sanga bɛ ani lɛr bɛ ka da ala ka bonya dilenw ni ala ka nɛɛma dilenw kan alhamdulillah ni jamukan ye a b'a sɔrɔ kuma bɛɛ ka bɔ balimakɛ cɛ ka tuma o tuma n'a ye ne waati minnu na a bɛ na ni darulaw de a bɛ to ne ka imagew sɔrɔ nin cogo la ka da kanubaw yɛrɛ ka wele n'u ka timinandiya kumaw kan o de la kuma bɛɛ sanga bɛɛ ani bɔ ka kuma ni kanubaw ye u k'a dɔn ka fɔ toujours a tiɲɛtigiw ma o ye fɛn juma ye o de ye kulusijala gosi ye walama balimakɛw ka hakɛ to falakaw ka hakɛ to cɛya bana walama a bɛ baara kɛ nka e yɛrɛ de mɔgɔ baara k'i lawasa cogo min na a ti ka bɔ ni o nafa dɔ de ye ka bɔ ni o baaraɲɔgɔnya dɔ de ye k'o lase alisilamɛdenw ka da mun kan fɔ walama an ye nin jɛmukan in ni hakilina in hakilina sɔrɔ ka da ka an ye cɛya fura caman bila sen kan tɛmɛ wolonwula bakɔrɔni wolonwula cɛyaw la ka se o n'a a ɲɔgɔnnaw ma ni sebecɛ olu la a ka ca nka munna bi an da nana se nin cɛya fura ka ma sɔrɔ yiri gɛrɛgɛrɛ ka ma sɔrɔ turabukisɛ den dɔ turabukisɛ min bɛ yen ni turabuden kolo gɛlɛn dɔ la bɛ fɔ a ma ko sawu badara ale ye fila kelen fila o sabu badara in ale bɛ fɛn caman kɛ ka kɛɲɛ ni nin kumakan ninnu ye an y'a dabɔ de ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin fɛn ninnu sɔrɔ nɔgɔya la cogo di k'a ma sɔrɔ misali la daamɛ wolonfila nin i bɛ taa sɔrɔ ale ka di dɔ ye nka daamɛ yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛya ani se min bɛ ale ye o t'ale permettre ka se ka daamɛ wolo in baara kɛ nka ni cɛya fura wɛrɛ bɛ yen min fana bɛ fanga kɛ adamaden na ka i kɛ i yɛrɛ sago fɛn n'a fɔra k'i kɛ i yɛrɛ sago o kɔrɔ tɛ waati min na k'i b'a ko waati la k'a bɛ kɛ i sago ba tɛ dɛ ka daminɛ don min na i ye fura in sɔrɔ i y'a utiliser daminɛ ka daminɛ o don ni fura donni joli la ka ban fo ka taa se fura banni ma hali san 30 san 40 ni ala y'o si da ni ma fura min mɔgɔ min y'a ta ni fura kɔni donna i joli la ka ban donna fasa la ka ban a b'i to kɛnɛya bolo ma en tant que dɔ ma dabali k'i la toujours i n'i ka kɛnɛya bɛ to sen na dɔ ma dabali k'i la ye cogo di i ma taa se walimuso ma walimuso min bɛ dana b'a la walama i ma a kɛ k'a kɛ jagokun ye ka yala ka se walimuso ni muso furulen ni muso furubaliw ma o de bɛ na ni fɛn min ni a bɛ na i ka o kuma na en tant que n'i m'a k'o ye f'i y'a dabɔ i ka furu labato kama ou i y'a dabɔ i ka furu de kama alba masala bɛ barika don i la wa a bɛ barika don fɛn in na ka d'i ma wa a bɛ barika don dawuli in yɛrɛ tiɲɛ i b'a bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna alhamdulillah sawu bada ale bɛ kɛ ka fɛn caman k'an bolo a bɛ kɛ ka masayaw kɛ mɔgɔ bɛ masaya kolo kelen na a bɛ kɛ ka o kɛ mɔgɔ bɛ député la ministériya la maire la a bɛ kɛ ka nin bɛɛ kɛ ani mɔgɔ min bɛ a bɛ tunga fɛ a mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ kɔrɔtalenw na sawu bada bɛ kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan mɔgɔ bɛ mobili de la sawu bada ka kɛ nin bɛɛ fɛ ani mɔgɔ min fana bɛ a bɛ fɛ ka muso baarali tɛ i n'a fɔ ka muso baara k'a kɛ i sago ye faden sagoya la o tɛ k'a baara k'a kɛ don i dun furu sigi bɛ nin kɛ mɔgɔ min fana bɛ fɛ ka cɛ baara
gele yɔrɔ jumɛn kɔrɔ gele fara gɛlɛnin bɛ gele sanfɛ ani kɔgɔfin o tuma na ani ka fara a kɛfɛn tɔw ka giliki gili o tuma na olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka sawu badara k'a labɛn sawu badara nasi bɔ siɲɛ hakɛ dɔ la sawu badara yɛrɛ hindu jateden na a n'a nɔrɔ n'a a hayibaw tacogo la k'a fara ɲɔgɔn kan ka ani yiri in labɛn ni ɲɔgɔn ye ani kɔgɔfin ani ka fara n y'a fɔ cogo giliki kan ani banangu lili ni banangu yɛrɛ o genre dɔ bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn fɛ k'a susu k'a kɛ a yiri ye ka k'a putulumu ye i dan ye dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ i b'a a nin kɛ naji la k'a min walama i b'a kɛ kafe la k'a min walama i b'a kɛ lipton na k'a min i b'a k'i tigɛ la k'a mugan ka jikalan min a la a bɛ don farisogo la a bɛ don fasa la a bɛ fasa la kunun ka fasa bila a kan ka baara kɛ ale tɛ fɛnɛ k'a fɔ n bɛna furulabato kɛ su de m'a ta a bɛ dɛmɛ non an y'o de fɔ n'i y'a sɔrɔ ka ban k'a traitement suit a ɲɛ ma n'i y'a baara kɛ a kɛcogo yɛrɛ la n'a y'i dɛmɛ k'i kɛ min ye a bɛ faamuya o tuma na sawu badara ale de don k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma an suɲɔgɔnya kanu kan ani sangada in na mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen n'i mago bɛ cɛya fura la cɛya fura wulibali k'i kɛ i yɛrɛ sago ye k'i kɛ dilan ka masa ye k'i kɛ fɔ furumuso k'a fɔ k'a to ten o tuma na k'i kɛ i yɛrɛ k'a laɲini sa i k'i yɛrɛ sɔrɔ ale bɛ nin bɛɛ de kɛ a bɛ fɛn kɛ mɔgɔ la min ka girin kosɛbɛ a bɛ faamuya yɔrɔ min don sutura yɔrɔ don o tuma na min y'a ta a ye min ɲɛ o ye a dɔ la hɔrɔnya kama i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ n'a kuma bɛɛ k'a fɔ bɔlɔ sanfɛ nka n'an ka taa ɲɔgɔn fɛ o bɛ nkalon kɔrɔ wa n'i y'a ta n'a ye min kɛ e yɛrɛ la i bɛn'a faamu hali maa yɛrɛ min bɛ yen ni i tɛ wuli fiyewu sawu badara bɛ i dɛmɛ k'i lawuli mɔgɔ min bɛ yen n'a salen yɛrɛ don en tant que n'a ma tigɛ ka bɔ a la a k'a kɛ to sawu badara bɛ i kɛ i sago ye k'a ka masaya sabati i bolo ka i kɛ i yɛrɛ sago ye o la i n'a fɔ an ka jamukan sigikun ni a wulikun na an y'a kanu tuma o tuma n'an sigira ni ala ma darula wɛrɛ don an senkɔrɔ an na fayida dɔ di fayida jumɛn ye dɔnni nafa min gindo don nka gindo ta gindo tɛ dɔnni nafa min i bɛ se k'a ta k'a baara nka a tali la k'a baara a bɛ i nafa nka a tɛ i nafa i n'a fɔ a gindo kɔnɔna yɛrɛ a bɛ nafa ye jumɛn i ka se ka da la fitinin k'a fɔ ko dɔnni ko tiɲɛ b'a la o la i dan ye dɔrɔn i bɛ sawu badara i b'a ci a bagan dugu la mɔgɔ min bɛ yen nɔ e yɛrɛ b'a dɔn dɔnkɔrɔninya b'i la dɔnkɔrɔninya b'i la tɛ se i ka teri dilan na i dan dɔrɔn i bɛ sawu badara 16 an bagan dugu la i bɛ 8 bila sanfɛ ka 4 bila o dugu ma ka 4 wɛrɛ bila o dugu ma ka daminɛ niso ka taa bila ko laban so la ka tamaro kisɛ den 16 dada kan k'i ka hami fɔ a la ka ɲini marifɔni sire fɛ ale de ye dalibɛ masa ye ale de ye nin dɔnni ninnu di an ma an ka nafa n'a ye o tuma na nin degun in de bɛ e karisa n'o de ye kulusijala gosi walama n'o de ye fanga dɔgɔ ye walama n'o de ye teliya ye o tuma e b'a ɲini ala fɛ tamaro bonya ni tamaro tamaro da sawu badara ka kɛ k'a janta ka ɲini ala fɛ ala kɛra kanu kosɔn ala kɛra barika kosɔn sawu badara ka fanga ani kɔrɔta badara sedina aliyu ala ye fanga min d'a ma ala ye kɔrɔta min d'a ma o tuma na e mago bɛ cɛya la cɛya min bɛ n'ala y'a d'i ma a lafun bɛ bin nka e mago bɛ ala ka kɛnɛya d'i ma a kɔnɔ o tuma na n'i ye saraka da ka nin cogo la i bɛ nasi sanango ka bɔ walan sanfɛ ka sɔrɔ ka tamaro kisɛ in bila yanni da waati cɛ ni da kuma sera i komi 18h ɲɔgɔnna waati suntigɛ waati ninnu comme ça i bɛ tamaro kisɛ in bɛɛ lajɛlen dun ka kolo bila sumaya tɛ bɔ yɔrɔ min na ka nasiji in min ka dɔ kɛ ka i sanango a bɛ faamuya ka dɔ kɛ k'i sanango hakilima b'a faamu n'i y'o kɛ n'o falenna min na ni o la n'i kan ka wuli k'a tɔ ɲɛɲini i yɛrɛ n'o faamu n'i man ka wuli k'a tɔ ɲɛɲini i yɛrɛ n'o fana faamu ni ne ye nafa ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala fɛ bi mɔgɔ minnu ka sababu bɛ k'u kunsi an ma mɔgɔ minnu ka sababu t'an bolo ala k'u kunsi yɔrɔ la u ka sababu bɛ yɔrɔ min na baw ka d'a kan adamaden hakɛ ye fɛn ye a ka farin a ka jugu a ka teli o tuma nka ni ala y'i dɛmɛ i ma adamaden hakɛw tiɲɛ o tuma na a ka ca la i b'i kan tɔɔrɔ tɛ k'i la nɛri tɛ k'i la an bɛ kanubaw fo ka partagɛriw fo ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ an bɛ kalo ba min n'o ye shahru ramadan ye sun timɛ kalo in timɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye n b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli ala sayyidina muhammad sabiqil khalqi nuruhu ta'ala min zuhuruhu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.